Bismillahirrahmanirrahim. Ni mama sɛmɛ ma ne tɛ wuli ka dɔn. F'i ka sɛmɛ dɔ. F'i ka sɛmɛ de. F'i ka sɛmɛ de. Namu. Ninnu ye sɛmɛyɔrɔw de ye. Alwata n'i y'i to dugu sɔgɔ fɛ i ma don dugu kɔnɔ fɔlɔ dɛ. Namu. E ɲɛ bɛ bara kun na k'i to dugu sɔgɔ fɛ. Bamananw ko dɛmɛbaa ɲuman a bɛ maa sɛmɛyɔrɔ ɲɛ n'i bɛ jiri tigɛ. Ko ɲuman ɲuman a b'a kɛ maa bɛ doniba ta. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجة ودود كشف الغمة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ngafoli ani tanuni be kanu bagaw ani flebako yin watina aw ka don ka fo aw denke ani aw balmake Houstaze Gaoussou kuma wode jolen fle aw nyakoro ni watina ala kambe sawbama amina kuma danfen jumen ka bi an ko ma ko dangala amina kuma dangala ka bi mu ko so mu ka don ka ko dangala nafam bi ala ana abi mako munu nye ala kambe sawbama an dala ka fo danfo da fambi du ko san fa Allah subhanahu wa ta'ala ma shiddati wannan fa da ba bela jelenna iba don da haka mina ibi kuma ka dawo la ala kambe sawbama amina fla fo dangala ka bi mako ka don fe munu ba ala bi nafa munu nya bi mako munu kla ku yere nafa ne aye u kero anu sigoro la ala kambe sawbama ne balma ke ne bano muso amba damina dangala yere sugula folo dangala sugo ni mami ya so iba jaka mugubo ni ya jaka mugubo e ka to kan ke jikala mana ikami wal me ka ke sirla wal me ka ke monna dangala sugo fe mun bala banakiti har madin farko la ko dangala sugo tise ka min boy kwa o banakiti keren ma fasala banaw julisirla banaw konona banaw amugu bo doron ate shishide ba sugo la jaka amugu bo ka to ka dumini dola ka dun doron ne balma ke ne bolomuso ni tara i joli ta radio la ka laje ni we bana ko kuma fi ni ye ni ke kleta ani nani ni tara tukunu ba yirla bana tila ala kan be so ba ma o temenen ko fe amina dangala golo la dangala golo ni mami ya so keren ma tangana sira fe ibina munde ke yiri do be an kama ko ndiligi do kama ko goro ibi jide ba la don ni ya la don soro iba fu fane bo nga diligi fu de soro li mandi diligi fu soro ka godoni nga ni ya fu soro ibina fu inda dangala golo kono ka la don mugu doni ke aka ne balma ke ne balomuso nin tuiga ke chele baka ka du chela mugo to ba fo yoro mina ku jina jugu biya wo ko jugu biya shitana jugu biya mugo siga teme iba du chela bi teme ala to ko fo yiti soro ala kan be so ba ma o temene ko fe hali sisa dangala kungolo mamunun be ku garse ka doko walma mamun be ki mako be warla iba fa ala ki son warla ne balma ka ne balomuso ni ya sira tilma de dito ima mi mangele fiu e be se ka min ke ka so de ma de ku fiu dangala kungolo nyini doron keme biye nyini walma ka keme fla biye nyini no sekurila na ija wafla biye nyini akurika do dangala kungolo kono e ka kala e ka tuka bla ikuna na ka di abla sokono ne balma ke ne balomuso ne ma fi bi ke milliardaire ma fi bi jembe da na fola ngamba ke togodi Allah subhanahu wa ta'ala bi kishika bo oma ala kan da sa obama o temene ko fe ka bo hali sisa amina dangala kelen ka tuguni akolo dangala kolo mamunun be no ku bi ta wari ni ma da fe ka soro le ma no ko ubolo ibi jija ibi dangala golo nyini ka dangala kolo nyini ka dangala kolo do fene nyini ne balma ke ne balomuso ni fokunti ay ki ka mo goto no ni fokunde ye ki yera deme tuma mina ni gelabi ika ala kan be sa obama ibi golo nda ka kolo nda kono ka kolo nda ka do da ka iba tu iba bla kuna ne balma ke ne balomuso iba fi ka ta fen ni mo mo fe ni bi ta tuma mina sebe enta doron igi nyi tiga ka ki ka hamina ko fola a bla kuna ikata funa soro fen tabulu suna ba dima Allah subhanahu wa ta'ala ko fe ala kan be sa obama o temene ko fe ka be hali sisa amena fla fo dangala golo ka hali sisa dangala golo
maa minnu b'a fɛ k'u denw ka kɛ cɛfarin ye i b'a fɛ ka ni jɔ cogo di maa minnu bɛ yen k'u ja bɛ siran u yɛrɛ ma kosɛbɛ walima u ninako ka ca ten hadamaden dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ la u dusukun bɛ siran u yɛrɛ ma ka sɔrɔ ma foyi ye i b'i ja i bɛ dangala golo ɲini i b'a sisi k'a mugu bɔ n'i y'a sisi k'a mugu bɔ to k'a kɛ den koji la i k'a ko n'a ye ne balimakɛ ne balimamuso n'i ma farati ka caya kosɛbɛ i yɛrɛ bɛ tila ka siran den ɲɛ bari sabula i bolo a bɛ siran fɛn o fɛn a tɛna siran o ɲɛ bilen ala k'an bɛn sababa ma an tun b'a fɛ ka dakuruɲɛ damadɔ fɔ kanubagaw ani lamɛnbagaw ye bi dangala kan dangala yɛrɛ ye fɛn min ye mɔgɔw ka se k'a dɔn nafa mun b'a la mɔgɔw ka se k'a dɔn ala ye fɛn o fɛn da ɲɛnama in kɔnɔna na ala subahana wa taala nafa dɔ k'a bɛɛ lajɛlen na an bɛ se ka an yɛrɛ nafa n'a ye cogo minnu na mun kosɔn hadamaden ale bɛ se ka daba bɛɛ lajɛlen ko k'a don a sagoda fɛ bi iznillahi ta'ala ni ala subahana wa taala ka yamaruya ye an b'a deli ala fɛ faamuyaliko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ne balimakɛ ne balimamuso video in yelen kɔ nin kɔfɛ e k'i jija i ka video in partager mun kosɔn maa mago bɛ video in na maa min e yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔ ye bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogo min na a sigiyɔrɔ a n'a kɛyɔrɔ la e ka video in partager mɔgɔ mɔgɔ bɛ na ye e sababu la o tigi bɛ baraji di e ma e fana bɛ baraji di ne ma an bɛɛ lajɛlen bɛ baraji de sɔrɔ o kɔnɔna na yarabi ala ka ne aw bɛɛ lajɛlen fara mɔgɔ kunnandiw kan an bɛ mun ɲini kanubagaw fɛ an ka baara kɛ diɲɛ ye mɔgɔ ta ye mɔgɔ min cɛsiri la maa tɛ diɲɛ sɔrɔ maa tɛ lahara sɔrɔ maa min seliyara selibagatɔ niyɔrɔ tɛ diɲɛ na wa niyɔrɔ tɛ lahara fɛnɛ an bɛ ala deli ala ka faamuya ko ɲuman na an bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadi wa ala ali muhammadi wa sallim tasliman assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni mama sɛmɛ maa ne tɛ wuli ka dɔn f'i ka sɛmɛ dɔ f'i ka sɛmɛ de f'i ka sɛmɛ de namu ninnu ye sɛmɛyɔrɔw de ye alwata n'i y'i to dugu sɔgɔ fɛ i ma don dugu kɔnɔ fɔlɔ dɛ namu e ɲɛ bɛ bara kun na k'i to dugu sɔgɔ fɛ namu bara yɛlɛla fɛn dɔ de fɛ alwata n'o tɛ ni bara b'a laada la a bɛ woyo dugu ma de maa t'i to sɔgɔ fɛ k'o ye koyi nka n'a yɛlɛla fɛn fɛ i b'a ye kɛ